Cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement CSP ye wele bila faso jamaw ma k'u ka u mabɔ sɔrɔdasiw ka baarakɛminɛnw la minnu bɔlen bɛ fitinɛ ɲɛbila labɛnw fɛ. Gawo mara ɲɛmɔgɔw ye tile 30 sufɛ lakana kɔlɔsili dɛnkɛrɛfɛli u b'a min wele nanzarakan na ko couvre-feu danatigɛ Gawo dugu kɔnɔna na ka bɔ su nɛgɛ ɲɛ 20 waati la ka taa se fo a fajirida ma fo ka dantigɛ lakanakɛlaw ka bolifɛnw na n'o tɛ bolifɛn wɛrɛ tɔw si tɛ se ka boli tuguni dugu kɔnɔ o waati kɔnɔna na. Bamanci marifatigi kɔrɔw ka laseliw ka da yɛrɛfaga su ka dankariliw kan sɔrɔdasiw dagayɔrɔw la Mali kɔrɔnfɛn fanfɛla la jumadon na kɛra tile kelen dɔrɔn sɔrɔdasi dagayɔrɔ ani jikan sisikulunba bato ka dankariliw kan mɔgɔ 64 fagara minnu la. Sema ni cadre CSP tɔnden do ye kofɔli kɛ dɔgɔkun laban ninnu na san 2014 marifabilaw ani san 2015 bɛnkan sɛbɛnw bolonɔbilaw kɛra minnu la hakɛ sariya sɔsɔli lawaleyaw la. U ye Mali furancɛ fanga ka kɔsadanna taabolo ka ɲɛsin marifaw sɛmɛliw ma waati kungurunin kɔnɔna la ne a bɛ wele nanzarakan na ko stratégie actuelle de cessez-le-feu kɔn kosɛbɛ ka da a kan u ka fɔ la ko bɛɛ dansigi kɛ bɛnkan hakɛ sariyaw la ne kɔsegin ye u ka faamuyali la k'a fɔ u ye k'u labɛn ko ka fitinɛ jigini u kan makɔnɔ Mali kɔrɔyan fanfɛ sigidaw kɔnɔ. Cadre bilala sen kan san 2021 waati la Bamanci marifatigi kɔrɔw fɛ minnu ye u bolonɔ bila san 2015 bɛnkan sɛbɛn la min bɛ nimakaran ba la an bɛ don min na i ko bi.